père de Chérifla TV. Que Dieu le bénisse, qu'il lui donne longue vie, qu'il continue de faire de lui une lumière pour notre nation. Ce soir, il est dignement représenté par les membres de sa sainte famille à qui nous adressons nos gratitudes et notre respect. Mesdames et messieurs, bien de surprises agréables accompagnées de mets délicieux et des prestations d'artistes sont au rendez-vous de la soirée. Et puisqu'à Chérifla TV, la reconnaissance est un devoir, nous décernons des distinctions à certains de nos partenaires sociaux parmi tant d'autres. En plus de cela, nous vous proposons ce soir des services promotionnels pour des diffusions de spots publicitaires à des tarifs imbattables. Distingués invités spéciaux, estimés partenaires sociaux, cette soirée à vous exclusivement dédiée est l'œuvre d'une équipe dynamique dont nous saluons ici la vision et la clairvoyance. Il s'agit du conseil de surveillance de Chérifla TV à qui nous rendons un vibrant hommage. Mesdames et messieurs, ce soir, nous ne célébrons pas seulement une chaîne de télévision, nous célébrons une vision, nous célébrons l'unité, nous célébrons le Mali, à nos partenaires, merci, aux journalistes, courage, au peuple malien, espoir, aux autorités de la transition, soutien, à son éminence, Seydi Chérif Ousmane Marane Aïdara, respect éternel. Que cette nuit soit une nuit de lumière, une nuit d'inspiration, une nuit d'unité, une nuit d'amour pour le Mali. Que Dieu bénisse notre pays, que Dieu bénisse ceux qui le servent et que vive le Mali dans la paix, dans la dignité et dans l'amour. Je vous remercie. On accompagne Monsieur le Directeur Général avec des applaudissements, s'il vous plaît. Kafune Bachili. Namu Karamgo Musafomba. Anga nyamaba ka kuma abamananga e sigiroma duru ye. Odo. Ndloma duru, ndloma folo oye ka anchake nyo minombi ashuina kufu. Olu minondarana ka donka fo ni mainga gele ngama tiba inye kulima kwa chimbe. Olu minonye dana yadanga ka se amo anu ka jeka barake ni mvut ne yele mi manane le ninye olu de dugombe akofe ka FIFA. Ay tegere fo nga partenaire uye. Babu flana onyeshina anyerumo aunguna foni dila ukuma dowla tita pembelengo ko. Kuna foni dila kumba ka bono ye curiosité ye akada ye ka fe do shidon ka lase momo. Nga kuma dolama lase to ikana ke sababu ye ka fasochi. Ame kuma mina kuma kerengere nindo Maison de la Presse président ba El Hadji Banjugu Dante kuma be abe wulika jola ko kuna foni dika ke faso de nyumanya kuna foni di chugoi. Kadonga fo yanika ke kuna foni dila ye iyere faso de dode ye folo e manga foko kuna foni di sababu la kibita ke I faso chibaye aka babu sabana bolila feminga oye aunja manadeu au minu menepe ni bi angeme ka jira ka fo faso ingadanye anganze ko nanda majira ke malinye ka deme minu manye ko lu kokoro madomi mise ka to faso imbasigele bise ka nogoya bonya masege wale nyuma don foli okera kanyeshi mamo mami yambela jele sababu nyuma ye mami nga wili ka jwa sababu la ne e ka fune bachili ka fara mawora uka ambe kera ya mangi nyininga namu bishimila buluma dayoro ye mabise ka fote bara inasra fe Asayad Chérif Ousmane Madane Haidara ni anona blale dona ka demaya moye kenenga ya kerengere ni yana Seyda Banene Haidara ambui demaya bela jele ka be wale nyumando aya yera fana ka fo bishuina nala sonamo minye songo nogo yawe unake ane anjage nyo ni nyonje ubise ka nafulo babo feminu nzoroli la Chérifla TV jabarani na bila mabike inafu akake ni nae no efui utemene ko ayefoli ni wale modo la sebela jele makalaba ka foko jonjo do fenena di momo minu njo yoro bunyana ni nyonje chake nyonyala bakuru balanzera ka minu mbaro ka faranyonga nazaraka chenyi na mi mbora DG daoye ni nya itekera fo DG ati temeninga kavule bajele amerojme na Mukaramgo Musafomba sisa amina na Kennedy anga kura folama Buba Kanute voilà Jamala Nisonja kosobe amina Kennedy Buba Kanute na kangonemo akatoka ngone duma fwanye ne bina ka biyate mikulu wala ka gele ni ngone duma fwale
nga be ka jogo di nina kele teble abe famoa ay te kara famu kanu toyi
On applaudit Bouba Kanouté, s'il vous plaît, on l'applaudit avec ses mélodies. Aïwa, Kafune Bachili, Namun karamɔgɔ Musa Biye Fɔnba. Biye Shinia Lakale, O y'o ye. Niko Nisodia Batoma, Okakata Kuro FIFA, Ah, Nanunji Mafa, daji b'a fa. Adaji Bafa, Ami Volo. Ayiwa sisan nɔ an bɛna kuma di an ka conseil de surveillance de ma Sherifla TV jabaraniso a ɲɛmɔgɔyaso ani a kɔlɔsilikɛ jɛkulu Anona Blaledo, a nɔnabilalen don kɛnɛ kɔnɔna na ni Ousmane Diallo. ni Ousmane Diallo ye président Samba Kulibali ale Ale ye tɔgɔ la. sira di Ousmane Diallo Diallo. ma o kana a nɔnabila ayiwa an bɛ a ɲini aw fɛ aw ka tɛgɛrɛ fɔ ka conseil de surveillance ɲɛmɔgɔ kunbɛn. Voilà, A ka- le conseil de surveillance de Shérif La Télévision, représenté par M. Ousmane Diallo. Ok. Voilà. Ama fa auzu billahi mina shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shérif La conseil de surveillance Jamakulu Tokola ana président ba Samba Kulubali Tokola. Ne bɛ bɔ ka jama bɛɛ fo. An b'a ɲini Ala fɛ jama fɛn fɛn nana Ala ka kɛ hɛrɛ ye Ala ka sigi kɛ hɛrɛ ye o kɔfɛ an b'an karamɔgɔ Ayidara Sherif Ousmane Madani Ayidara an b'a fo yan nɔ ale min kɛra an ka sababu ɲuman ye o kɔfɛ an bɛ Ansardine ɲɛmɔgɔw bɛɛ fo international national an b'u ɲɛmɔgɔw bɛɛ fo n'u ka bureau bɛɛ ka Sherifla TV yɛrɛ a ɲɛmɔgɔso ani a employé bɛɛ an b'u bɛɛ fo yan nɔ k'a f'u ma ko u félicitation an b'a ɲini Ala fɛ ni sigi in a ka continuer a ka kɛ badabada ye pour que ka Sherifla kɔrɔtan u k'u ka objectifs bɛɛ atteint o kɔfɛ an bɛ naba bɛɛ fo ka ɲini Ala fɛ aw sera yan ka sɔrɔ min m'aw sɔrɔ bɛɛ ka segin ka taa so ka sɔrɔ fɛn m'u sɔrɔ k'a fɔ ko Ala ka dɛmɛ kɛ Ala ka sababu ɲuman k'an ye Ala ka garizigɛ ɲuman d'an ma. Ok, merci. Voilà, on applaudit M. Ousmane Diallo, représentant le conseil de surveillance de Shérif La Télévision. Et en bas d'Outlook, en Kafana Kafo, Shérif La TV, nu de partenariat Tako Worona 6e édition, a directement chez Shérif La TV Jabarani, na okora yoko maunyebe anani mai tasa juni, Amérique. Mɔgɔw ɲɛ bɛ an na Océanie, mɔgɔw ɲɛ bɛ an na Europe fa bɛɛ lajɛlen la, mɔgɔw ɲɛ bɛ an na Afrique fa bɛɛ lajɛlen, Asie, mɔgɔw ɲɛ bɛ an na nin bɛɛ lajɛlen la. Directement don Sherifla TV Jabarani kan ni Ala ka jɛ ye Kafunɛ Bacili. Karamɔgɔ Musa Fɔnba o don. O kumana an bɛ foli lase ministère des affaires religieuses, du culte et des coutumes, diinɛ ko ni bato ko ni laada ko ministre so a nɔnabilalen don ni docteur Yaya Tarawele ye kɛnɛ in kɔnɔ. A ye ministre ka nɔnabila fo ka wale ɲuman dɔn. Tɛgɛrɛ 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 tɛgɛrɛ. A ye tɛgɛrɛ fɔ tɛgɛrɛ. An ye an ka sirifimuso fɛnɛ sɔrɔ a nana fara an ka nin kuma in na Seyida Kulibali Nafisatu Ayidara. A ye tɛgɛrɛ belebeleba den fɔ Seyida Nafisatu Ayidara ye. Ani Seyida Anta Haidara a ye tɛgɛrɛ f'u ye. Seyida Fatima Haidara a ye tɛgɛrɛ fɔ a ye. Tɛgɛrɛ s'il vous plaît. Voilà, bismillah. Ayiwa karamɔgɔ Musa Fɔnba. Ne, An bɛ tɛmɛ ni baara ye. n'Ala sɔnna. Sisan an bɛna kuma di Ahan. an ka service commercial ɲɛmɔgɔw ma. Kosɛbɛ. Ni o y'an ka sugu ye. Awɔ. Olu de bɛ taa ni ka segin kɛ sugu binakun kan olu ka clients ni ɲɔgɔn cɛ. Kosɛbɛ. Client minnu n'olu ye partenaire baw ye an b'u yɛrɛ fo k'u waleɲuman dɔn. Kosɛbɛ. Bada clients an Kosɛbɛ. b'o olu de nɔna. Ka sababu kɛ ka da gɛlɛya yɛrɛ kan hali jamana gɛlɛya kan bɛɛ b'a dɔn an bɛ ka wagati gɛlɛn na tɛmɛ. Kosɛbɛ. Nka ka danaya da an kan danaya min n'u y'o da an kan kunun ka segin k'o kurakuraya bi o foli belebele bɛ segin olu ma. Siga t'a la. Ayiwa o de kama jɛɲɔgɔnya in a fɔra ka fɔ Kosɛbɛ. fɛn min don gaɲan de don Kosɛbɛ. an bɛɛ lajɛlen de b'a tɔnɔbɔ Siga t'a la. clients b'a tɔnɔbɔ cogo min na an yɛrɛ b'a tɔnɔbɔ ten Kosɛbɛ. o tuma na sa an bɛna Sumayila Soumaïla Traoré Traoré, le responsable Ale bɛna commercial kana. de Shérif La Télévision. A ye tɛgɛrɛ fɔ a ye.
Chers partenaires, bonsoir. Amanga ni kuma indamle ni folie. Ambe folie folofolo nyesi ankramogoma aser Sheriff Ousmane Madan Aidara. Aidara minye tele Sheriff la sababu nyumai. Ambe Aidara fo dante Aidara la. Barsa ni Aidara ye. Aidara ya an soro tanya la. Mais ni Aidara sababu ye bi soro bana. Aidara ye an soro. Sena tagamana nga bini Aidara ye mobile bambolo. Aidara ye an soro motan ando mais bi continue durin beka ando mboga be continue bela jelenga bi. Donc ame Aidara fo dante Aidara la anaka famille bela jelen. O mana boy anga foli beta Fédération Ansardine International Nyamaka Soma. ADN Mali Morbo Diallo anaka mo ambufo. Anga conseil d'administration Aseda Badra Ali Aidara anaka mo ambufo. Anga direction exécutive Serou Jara anaka mo anga foli boye. O mana boy anga foli belebeleba be nyesi conseil de surveillance ma no Samba Koulibaly anaka mo. Sheriff Niame Sheriff la TV ni conseil de surveillance ne jora. Chou ou jora, clé ou jora. Sangorota mimbana oluka chesiri adama. Anga foli be Samba Koulibaly naka mogoy. Omana boy anga foli beta anga directeur général yoro Ousmane Sogore. Sogore Dante Sogore la. Sogore nyamogo mi amajiginelo. Nyamogo ladiri do. Nibe ladiri nyini nyamogo ya la. Ousmane Sogore o doy. Sogore kera nyamogo ya ambolo. Nyamogo minte ate siga kaere sacrifié pour que on ga sika lafia. Vraiment anga foli be anga directeur général no Ousmane Sogore. O mana boy amanga foli la c'est en partenaire ma. Partenaire munumbe no usona ka en accompagner avec santambo bi. Partenaire obefo. Dans Chita Ola. Ori ato Sheriff la TV ba kanu saonsa kanu walimandon kenen sigi awye. Aka donc a fo aw fe baranyoya vraiment avant nimisi wasa. No obora e amana kuloga kapara ko Sheriff la TV. Pourquoi Sheriff la TV? Muna téléso kacha même muna me Sheriff la TV ta komenga communication ke ala. Pourquoi? Aucun kosebe binie télé ou ta koulé bi malikono Sheriff la TV télé mi me diffuser plateforme beka on yere ka monter satellitaire bambolo o ba to ambe ka soro pratiquement dia jamana beka ambe soro Europe tema bukombe Europe de l'Ouest be États-Unis ambe soro Asie ambe soro Afrique ambe soro donc oye koye komi ni mogombe fait la communication que télé mbeladia fambe ko choisi vraiment au kobaye alsa pourquoi Sheriff la TV ni Sheriff la TV tabika ladje c'est une chaîne de sûreté bi bebena kanka fo ni ka publicité ika communication na be bo Sheriff la TV là sûreté dando. Parce que beba donga fo kulangulun te bo en fait mo monu fena be bo en fait bebe songa fo nunu uga produit kai wadana mogodo no boray pourquoi Sheriff la TV alhamdulillah bi amé réseaux sociaux ka page Facebook bambolo page YouTube bambolo on yere ka application be hal 500 na kadi mo me ibe Sheriff la TV be do application ngono doro Sheriff la TV officiel ni fait membe ka bo direct la isigile ibale hal ni sali ngono donc o ba ira na ka fo munedo e ka warda ama ibe États-Unis ibe fait ka feno la koloshi i connecté ibe Sheriff la TV ta abe App Store la abe Play Store la ne partenaire ne be min fo nyana
télé c'est un outil de communication min fanga ka bon ni outil bɛɛ hali sisan an bɛ mɔgɔ sɔn caman ye u b'a fɔ réseaux sociaux awɔ i bɛ communication kɛ réseaux sociaux la a ka ɲi mais f'i k'a dɔn k'a fɔ hali bi télé de fanga ka bon communication na n'a bɛɛ ye o dalilu b'an bolo a dalilu jɛlen don la télé publicité ka bɔ télé la a ma dabɔ bɛɛ kama bɛɛ tɛ se ka publicité kɛ télé la o bɛ mun yira ni e ka publicité n'a bɛ ka bɔ télé la mɔgɔw bɛ danaya de sɔrɔ karisa yɛrɛ bɛ télé la karisa bɛ bɔ nin télé la a bɛ bɔ nin télé la i b'a ye mɔgɔw bɛ danaya de sɔrɔ ka ɲɛsin i ka produit ma n'importe qui i bɛ taa bi i bɛ dɔɔnin bɔ dɔrɔn i bɛ se ka publicité woyɔwoya dɔ bila réseaux sociaux kan mais n'i bɛ ka bɔ télé kan mɔgɔw bɛ sɔn i ka produit ye mɔgɔw b'a dɔn nin ye produit suri ye n'i ye télé publicité ta k'a lajɛ télé publicité de bɛ mɔgɔ miliyɔn caman touché yɔrɔnin kelen o tɛ kɛ fɛn foyi la ni télé tɛ ka mɔgɔ miliyɔn caman publicité ka bɔ ou bien i ka communication ka bɔ mɔgɔ miliyɔn caman k'a lajɛ Mali la Mali kɔ nka diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen na télé de bɛ se k'o kɛ halisa pourquoi i kan k'i ka publicité kɛ télé la n'i ye télé ta k'a lajɛ télé ye audience captivante de don c'est à dire n'i ka fɛn bɛ ka bɔ télé la mɔgɔ minnu bɛ k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ u ka attention bɛɛ bɛ kɛ ko min bɛ ka bɔ u ka attention bɛɛ bɛ kɛ o de kan contrairement aux réseaux sociaux les gens scrollent o bɛ tɛmɛ de télé communication télé la fɛn fɛnɛ de don min mémoriseli ka nɔgɔ adamaden bolo jateminɛ bɛɛ y'a yira bi ko n'i ka publicité bɔra télé la i ka publicité bɛ to mɔgɔw kunkolo la tile 80 ka se tile 100 la publicité yeko kelen a bɛ se ka to mɔgɔ kunkolo la tile 80 ka se tile 100 la mais n'i y'a bɔ réseaux sociaux fɛn fɛn sanfɛ i ka publicité a bɛ to mɔgɔw kunkolo la tile 5 ka se tile 7 ma ninnu ye fɛnw de ye k'a fɔ k'an partenaires sigilen don k'an bɛ kuma télé kan o tɛ mais nin ye fɛnw de ye fɛn minnu bɛ se ka i bɛ se ka taa recherche kɛ i b'an ka tiɲɛ segin an ma o mana bɔ yen i bɛna ye k'a fɔ ko ni communication dɔ bɛ ka bɔ télé la ou bien publicité dɔ bɛ ka bɔ télé la i bɛna ye k'a fɔ k'a daminɛ a daminɛ la ka taa laban mɔgɔ min b'o o suit i bɛna ye k'a fɔ o bɛ suivre fo 89%. Par exemple feuilleton dɔ de kan ka bɔ e ka publicité kan ka bɔ o ɲɛ ma mɔgɔ min bɛ k'a lajɛ i b'a ye a tɛ wuli k'e ka publicité bɛ ka bɔ non a b'i ka publicité lajɛ a daminɛ fo ka taa s'a laban na o bɛ se 89% na contrairement aux réseaux sociaux qui est de 10 à 15%. an bɛɛ b'a dɔn i ye fɛn dɔ daminɛ réseaux sociaux kan dɔrɔn i bɛ tɛmɛ n'i sen fila ye donc nin de ye kuma ye k'a fɔ an partenaires ɲɛna ko halisa télé mun b'aw bolo a ye danna parce que an bɛ se ka affaire kɛ donc o mana bɔ yen an bɛna an ka grille tarifaire la mais sani an ka kuma an ka grille tarifaire kan a bɛna ye k'a fɔ ɲinan kɛra san ye san min kɛ particulièrement difficile partenaires aw lafiyali de ka di anw ye anw ka laɲini o laɲini ye mun ye aw partenaires aw bɛ se ka lafiya o de y'a to n'an ka ɲɛmɔgɔ ɲuman n'o ye Usumani Sogore ale yɛrɛ ka hakilina ɲuman ka fara ka administration tɔw kan Sherifla TV y'a décidé ka dɔ bɔ a ka publicité tarifu la prestation bɛ ka anw fɛ yen à partir du 1er janvier 2026 ni Ala sɔnna ma aw bɛna ye k'a fɔ sɔn nɔgɔyaw caman kɛra o bɛɛ ye mun ye halisa ka partenaires accompagner parce que aw ka lafiya o ye anw yɛrɛ ka lafiya dɔ ye donc an bɛ kuma tarifu min fɛnɛ kan o de ye nin de partenaires ye anw karamɔgɔ bɛ to k'a fɔ ko waliɲumandɔnbali o ye kafiri ye partenaires an b'aw waleɲuman dɔn an bɛ kɛnɛba sigi aw tɔgɔ la wa a kɛnɛ in kan fɛnɛ
an bɛ sɔngɔnɔgɔya kɛ sɔngɔnɔgɔya min i tɛ se ka miiri yɛrɛ ko télé b'a kɛ anw ka publicité wari c'est 88 500 n'i y'a ta san kɔnɔ a bɛ taa à peu près 32 millions ɲɔgɔnna la mais bi su in na kama an bɛ fɛ ka remise kɛ ka se fo 63% na mɔgɔ min bɛ fɛ ka san kelen ta 63% de remise vous allez voir que o san kelen o bɛ 11 millions 800 ma partenaire a ye tɛgɛrɛ fɔ o ko la n'i ye 6 mois ta a bɛ bɛn à peu près 15 millions ani ɲari mais nin su in kama ni heure caman tɛ dɛ heure fila ni heure damadɔ in kama an b'o o fɛnɛ jigin ka na 7 millions 80 000 la donc o ye sɔngɔ nɔgɔya ye an bɛ min kɛ an partenaires ye vraiment ka se k'u dɛmɛ halisa u ka communication na donc o mana bɔ yen an bɛna kuma kuncɛ kuma min fɔ o de ye an b'a fɔ an partenaires ye partenaires aw kana kulonkɛ communication na mɔgɔ si den kelen kana kulonkɛ communication na barisa n'i tɛ communication kɛ bi tile in na hali ni i ka produit de ka ɲi ni diɲɛ produit bɛɛ ye i ka succès sɔrɔli a bɛ gɛlɛya wa o bɛ cogo min na mɔgɔ minnu bɛ yen hali n'a ka produit ma ɲi n'a bɛ communiquer kosɛbɛ a b'i dan donc an partenaire an bɛ min fɔ aw ɲɛna bi ye fête su de ye a ye misiki duman lamɛn aw ka jus dumanw min aw ka dumuni dumanw kɛ aw ka contrat ɲumanw fana signé salamu aleykum. aw ka contrat dumanw signé nɔgɔya kɔnɔna na a ye tɛgɛrɛba fɔ Sumayila Tarawele ye. Kafone Bacili. Karamɔgɔ Musa Fɔnba. Million 30 ani 2. Awɔ. I kɛlen ka million 11 dɔrɔn bɔ. Kɛmɛ saradala sara bi Tiɲɛ yɛrɛ la o ye nin n'a ye. O y'a dan ye. Bisimila sisan an bɛna wele bila. Oui, sisan non an bɛna wele bila monsieur Tarawele ka adjoint ma. À présent, nous invitons monsieur Amadou Samake pour la présentation de l'offre commerciale en version française. Inch'Allah. Voilà. Monsieur Amadou Samake, si vos ovations, à foyer. Mesdames et messieurs, chers partenaires, chers invités, bonsoir, bienvenue à la nuit du partenariat de Cherfla TV. Ce soir n'est pas une soirée ordinaire, c'est un moment de reconnaissance, de partage, mais surtout un moment de projection vers l'avenir. À travers cette rencontre, nous voulons vous dire une chose essentielle. Cherfla TV n'avance pas seule. Elle avance avec ses partenaires, avec celles et ceux qui croient en sa vision, en ses valeurs, en son rôle au sein de la société malienne. Ce soir, je vais donc vous parler de notre identité, de ce qui fait notre différence, de ce qui fait que nous vous proposons désormais de façon encore plus claire, plus moderne et plus avantageuse. Premier point, une télévision familiale pour toutes les générations. À Cherfla TV, notre première valeur est simple, mais fondamentale. Être une télé familiale, responsable et rassembleuse. Nous proposons des programmes riches, variés et inclusifs qui s'adressent aux enfants, aux jeunes, aux femmes, aux personnes âgées, à toutes les couches de la société. Notre ambition est claire. Permettre de regarder la télévision 24 heures sur 24 heures en famille sans gêne.
dans le respect de nos valeurs maliennes, de nos coutumes et de notre identité. Chaque chef de famille pourra regarder la télé avec Cherfla TV sans vouloir se précipiter sur la télécommande. Je vais changer la chaîne pour des propos vexants, pour des images vexantes. Une télévision ancrée de nos valeurs. Cherfla TV n'est pas seulement une chaîne de télévision, c'est un outil de transmission, un acteur de changement et un contributeur au renforcement de nos valeurs culturelles et sociales, comme le veut notre cher guide Chérif Ousmane Madane Aïdara. Et sachez que chez nous, c'est une conviction très forte. La satisfaction clientèle n'est pas un objectif, mais c'est une culture. Innover, c'est notre quotidien. Comme vient de le dire mon très cher responsable Soumaïla Traoré, nous avons notre application mobile Cherfla TV officielle. Qui d'entre vous ont cette application sur son téléphone, Cherfla TV officielle? C'est une application mobile que vous pouvez télécharger sur votre téléphone, à partir de laquelle vous regardez la télé directement à partir de votre téléphone. C'est très simple. Que vous soyez sur App Store ou Play Store, vous pouvez télécharger directement. L'application se dénomme Cherfla TV officielle. En téléchargeant cette application, directement, vous êtes connecté à la télé. Je m'en vais à vous présenter notre grille, la nouvelle grille tarifaire. Chers partenaires, dans un souci de transparence et de simplicité et de performance, Cherfla TV a repensé à son offre commerciale. À compter du 1er janvier 2026, nous mettons en vigueur une nouvelle grille tarifaire unifiée, intégrant la télé et la radio. Oui, la télé et la radio, car nous avons Cherfla FM, Cherfla TV, Cherfla FM. Désormais, notre grille tarifaire contient celle de la télé et celle de la radio. Cette grille a été conçue pour vous offrir plus de visibilité à vos marques, assurer une cohérence de diffusion et vous permettre de communiquer efficacement à coût maîtrisé. Elle s'appuie sur deux leviers complémentaires. Cherfla TV pour l'image et l'impact visuel. Cherfla FM 95.7 ms pour la proximité et la récurrence du message. Avec la nouvelle grille, nous passons d'une plus simple relation commerciale à une logique de partenariat durable et gagnant-gagnant. L'offre exceptionnelle uniquement pour ce soir, 19 décembre 2025. Parce que cette soirée est spéciale, nous avons décidé de réserver une offre exceptionnelle à nos partenaires, valable uniquement ce soir. Le coût normal de la diffusion d'un spot publicitaire est de 88 500 francs CFA. Pour ce soir, vous avez à la valeur du contrat annuel 63% de remise sur la valeur du contrat annuel. Pour les contrats semestriels, vous allez bénéficier uniquement pour ce soir 55% de remise sur la valeur du contrat semestriel. Je le précise clairement, cette offre est valable uniquement ce soir. Elle est disponible sur vos tables. Pour opter pour l'offre, elle est très simple. Il s'agit tout simplement de remplir les faits qui sont sur vos tables. Vous remplissez tout simplement le nom de votre structure, le nom de la personne signataire du contrat et l'offre à laquelle vous voulez souscrire, que ce soit annuel ou semestriel. Le service après-vente qui fait la différence entre Cherfla TV et les autres chaînes de télévision. À Cherfla TV, la relation avec nos partenaires ne s'arrête pas à la signature. Nous assurons l'information des clients
avant chaque diffusion. Pour la couverture médiatique, je précise, pour les clients qui nous sollicitent pour la couverture de leurs éléments, nous sommes très accessibles. On n'exige pas une correspondance pour une demande de couverture. Parfois, par simple SMS, par appel téléphonique, nous pouvons prendre les dispositions. Monsieur le Président de la Maison de presse, vous pouvez confirmer? Merci. Cette accessibilité jour et nuit, nous travaillons 24 heures sur 24 heures pour répondre mieux et plus à vos attentes. Il ne s'agit pas seulement de la couverture. Après couverture, on se rassure de la satisfaction clientèle. Informer les clients avant la diffusion de son élément, que ce soit les éléments prêches ou que ce soit les éléments qui sont diffusés dans les journaux télévisés. Les personnes âgées, généralement, qui viennent pour les prêches de Maouloud, les cérémonies de sacrifice, sont très contents quand on les appelle pour les informer que votre élément est programmé ce soir ou bien cet après-midi à 15h. Après diffusion, la transmission des éléments aux clients. Les éléments diffusés, que ce soit pour le journal ou que ce soit les prêches, à la demande des clients, on envoie à distance, que ce soit via WhatsApp ou Telegram ou toute autre application, on envoie directement. Et ça, c'est l'une des particularités qui fait toute la différence entre Cherifla TV et les autres chaînes. Ça ne se limite pas à l'information avant diffusion de l'élément et à la transmission des éléments après diffusion. Il y a la mise en ligne de nos émissions pour renforcer durablement la visibilité de vos marques. L'innovation au cœur de notre vision. Nous avons engagé la digitalisation complète de la chaîne avec notre application mobile qui permet de regarder Cherifla TV partout dans le monde. Ce n'est pas seulement qu'au Mali, partout dans le monde. Ce soir, je vous invite à découvrir et à télécharger avec nous cette application. Nos remerciements. Je terminerai par un mot simple, mais sincère. Merci, chers partenaires. Merci à nos partenaires pour leur confiance. Merci pour votre fidélité. Merci de croire en Cherifla TV. Cherifla TV avance, innove et avance avec vous. Je vous remercie pour votre aimable attention. Merci au responsable adjoint du service commercial de Cherifla Télévision, Amadou Samake, sous vos ovations. Kafune Bajele. Namu Karamoro Moussa Fomba. Antnana ningo blada gerinda lable ba Osmaïla Traoré nyema ba kunyeni bamananga fo. Ola mi foli la se anyaruka département technique ba Cherifla TV direction générale B département technique B o debe moriba bugu. Onyema baye Bouya Jageli Koulibaly Kafara Mohamed Keitaka ani caméramanu ni monteru ni diffuseru bela jele keme kanyon zoro moriba bugu kaningo imbla direkete marché bela jele nyebe ana aytegere fo anga département technique fenei ola mi foli la se anga ressources humaines madame Touré Tenemba Traoré amba fene fo ka wala yumando anaka arjo be kene kan ni oye siribe anga foli ba ye siribe ba kamone ba jeli besibela Namu Karamoro Fomba. Maintenant on va souffler en musique hein. Si ça non. Bouba Kanouté. Amenana podium bla Bouba Kanouté ka bolo. Voilà pour la prestation musicale. Ouais. Bouba Kanouté a été gardé ba des fois Bouba Kanouté ye. Bouba Kanouté. Seyda Nafisatou Haidara, Seyda Banana Haidara, Seyda Fatima Haidara.
Voilà, Bouba Kanouté, merci pour ces belles notes musicales. Aïtegara fo Bouba Kanouté, Kapune Bachili, Nyabala Kafo, Tabalu, Samvela Fene Werendembe Nikumaina. Abina fo kodo kumaseme. Abika masiri, kodo damnembe. Ni tasa kodo na ulaje. Jema ni bingena ni nere. Obala, jirideo. Jiride no bishile wure. Nakola fe umbe. Mbado fana kafo she worotile fene be songa daka. Obisira la koi. Ninga laba ka borojide nunge ka kerotike. Ningoni adam na toy. Boisson semi agro
maaw bɛ an bolo yan u kɛn bɛ ka boisson kɛ ka fa bɛɛ lajɛlen labɔ a ye tɛgɛrɛ f'u ye. A ye tɛgɛrɛba fɔ u ye. A ye tɛgɛrɛ fɔ établissement Draman Samake et frères olu de kɛn bɛ k'an bari an ɲɛ b'an ka service commercial muso dagabanaw na u ɲɛ bɛ bi su in na a ye tɛgɛrɛ fɔ établissement Draman Samake et frères ye. Soya yatasa in na ka eau minérale ela o de fɛnɛ wɛrɛnden bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ ko ni sanuma min ji ye ji sanuma a ye tɛgɛrɛ fɔ a ye. Kafule Bajili. Namu karamɔgɔ Musa Fɔnba. Bisimila. Sisan nɔ an bɛna na kuma di conseil d'administration de Fadi. la Fadi de ma. Seydou Jara. U kana na u dantigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛna wele bila Seydou Jara ma. Seydou Jara. A ka n'i dantigɛ Fadi conseil A ye d'administration tɛgɛrɛ kɛ tɔgɔ la. k'an ka An ka fédération tɛgɛrɛba fɔ. Ansardine International Fadi ɲɛmaaba kɛ k'an lasɔrɔ yan ka foli lase Seyida Anta Haidara fɛnɛ mɔ sirifidenw ka ca kɛnɛ ka su in na an ka foli b'u Sirifudenw ye. bɛ an ka kɛnɛ kan k'an ka kɛnɛ Bisimila. nɔrɔ an b'u fo. Alhamdulillah rabbil alamin an bɛ ala fo ka barikada an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka di an karamɔgɔ ma a seydi Sherif Usmane Madani Haidara a bɛ taamana an b'a ɲini ala fɛ ala ka segin ni a ɲuman ye a ka denbaya sanima mɔgɔ minnu bɛ an fɛ kɛnɛ kan yan an b'u fo k'u barikada k'a fɔ u yeli an ka kɛnɛ kan o diyara an ye kosɛbɛ nin kɛnɛ kan an bɛ Serifula TV baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo u ka don o don cɛsiri la télé so ɲɛmɔgɔya so mɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ kan yan an bɛ olu fana fo ka u barikada Ansardine International tɔgɔ la an bɛ foli di nabaga bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na télé ka partenaires su in na kuma caman tɛ an fɛ an nalen bɛ ka partenaires lamɛn pour que k'a dɔn u fɛla ye mun ye an ka se ka fara télé ɲɛmɔgɔyaso kan ka se ka o laɲini sabati u bolo walasa u ka se ka wasa sɔrɔ u télé fɛ baara ɲɔgɔnya la nin waati in na an ka jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ an bɛ bɛɛ jɛ ka dugawu kɛ jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ala bɛ se ka jamana bɔ a kɔnɔ cogo min ka tila k'a ɲini jamanaden bɛɛ fɛ fasoden bɛɛ fɛ bɛɛ ka i jɔyɔrɔ fa walasa jamana ka se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ nin kɛnɛ in ɲinan ta sigira cogo min na san caman wɛrɛ ta ala k'o jira an na san wɛrɛ ta halisa ala ka o y'an ka bonya ka tɛmɛ nin kan halisa Serifula TV ala ka taa ɲɛfɛ a partenaires ala ka bɛɛ ka baara yɔrɔ taa ɲɛ ala k'o kɛ bidon bonya kosɔn sallallahu alayhi wa sallam. Merci Seydou Diara, directeur exécutif de la Fédération Ansardine International Fadi, représentant le président Adama Sanogo. Ayiwa, Kafune Bajili. Namu karamɔgɔ Musa Fɔnba. An bɛna wele bila an ka maaba welelenw mɔ kɛnɛ in kɔnɔ n'o ye invité d'honneur ye. An bɛna daminɛ Bubakari Sidibe. Bubakari Sidibe maa t'a ko fɔ maa ye Mali in kɔnɔ. K'a sabu kɛ jabɔla don. Fɛn min ye cinéma ye. Ayiwa yanni Bubakari Sidibe ka se yan. An b'a lajɛ k'an sɛnsɛn ka maa min sɛgɛrɛ. O ye an yɛrɛw ka kunnafoniko ɲɛmaaba Elhaji Banjogo Dante kunnafoniko ɲɛmaa min wuli bɛ k'i jɔ janko kunnafoni bɛ se ka di a dicogo la ka sɔrɔ jamana fɛnɛ ma sigi a sensabara kɔnɔ yanni maa ka kɛ kunnafonidila ye maliden ye a ye tɛgɛrɛ fɔ Banjogo Dante ye on applaudit. Des départements ministériels ici présents. Le représentant de la haute autorité de la communication, Mesdames et Messieurs, les responsables des associations et organisations professionnelles de la presse, chers frères Sogoré, directeur de la chaîne de télévision Cherifla, chers invités, chers partenaires, permettez-moi d'adresser mes sincères remerciements et mes salutations à Sherif Usman Madane Haidara, président du Haut Conseil islamique, pour sa vision.
Je crois que la nuit du partenariat organisée par la chaîne Cherifla TV est devenue une tradition. Chaque fois que cette télévision organise cette activité, nous avons l'obligation morale d'être présents. D'être présents parce que, c'est vrai, il y a eu beaucoup de témoignages par rapport à la bonne collaboration entre Cherifla et ses partenaires financiers, ses partenaires économiques. Moi, en tant que président de la Maison de la Presse, je mettrai surtout l'accent sur le rôle, la place et la responsabilité de Cherifla TV dans le paysage médiatique malien. Cherifla ne joue pas seulement un rôle économique. Cherifla joue un rôle social extrêmement important. Dieu est témoin. Chaque fois que le Mali a eu besoin de ses médias, Cherifla TV a répondu présente. Chaque fois que les médias ont été sollicités pour mener une activité au nom du Mali, pour le Mali, Cherifla l'a fait gratuitement. Il est de notre devoir, en des occasions pareilles, de venir rendre à nos amis de Cherifla la monnaie du respect, de la sagesse et de la bonne collaboration. Aujourd'hui, Cherifla est un exemple. C'est une fierté pour le monde malien des médias. Et je peux dire que c'est une fierté pour tout le monde. Nous sommes dans un contexte difficile. Nous sommes interpellés quotidiennement à la HAC et même parfois devant les tribunaux. Mais je n'ai pas connaissance une fois d'avoir été appelé à la HAC ou devant un juge pour un problème concernant Cherifla. Vraiment, nous encourageons toute cette belle équipe, tous les travailleurs, et nous vous souhaitons plein succès. Merci beaucoup. Merci à vous. Merci, M. Dante. Alhamdulillah Rabbil Alamina. Ni kuma dira ma Cherifla ka kɛnɛ ka jagoya an ka kan ka dɔ fɔ. Et puis ni soirée in kɛra tradition de. Ma d'a la ko depuis a ko daminɛna ka na se bi ma ko ne ye a édition kelen kɛ. Mais sani n ka n ka kuma fɔ a ka di n ye n ka bonya ani tasi kɛ ka ɲɛsin Cherif Ousmane Madani Haidara ma ni ale ye an ka Haut Conseil ɲɛmɔgɔba ye. A ka di n ye fana Mali kunnafoni di baarakɛla fɛn o fɛn bi yan o ye représentant a kɛra ministère ye a kɛra hakiw ye a kɛra tɔnw ye a kɛra Cherifla direction yɛrɛ n'a baarakɛlaw ye an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka se bɛɛ lajɛlen ma. Bonya kɔfɛ foyi tɛ dɔgɔyalima kɔ. An bi kuma min na bi télé ye télé commercial de ye sanni feere de don sugu de don o baaraw kumaw hali ne man da don o la i ye ko ye waso ban. Mais n bɛ se ka n da don mun na Cherifla yɛrɛ jɔyɔrɔ ye mun ye Mali kunnafonidi ko bankun kan rôle jumɛn b'a la jɔyɔrɔ jumɛn b'a la n bɛ min kɔni dɔn Cherifla da yɛlɛla ka ne to Mali kunnafonidi ko ɲɛmɔgɔya la kabiri telesow da yɛlɛla ni papier t'u bolo fo ka na papier k'u la an sen bɛ nin ko in na an da b'a la mais Mali mago ma deli ka se a ka kunnafonidilaw n'a ka kunnafonidisow ma Mali ko kungo la ko Cherifla ma wuli k'a jɔ wa waati o waati ni jamana ka ko de wulila ko min ye jamana ka ko ye wari ka d'a la wari kana di a la Cherifla y'a jɔyɔrɔ fa donc o bonya kama a ka kan an ka se kɛnɛ in kɔnɔ k'o témoignage kɛ parce que an y'a sere an mago ma deli ka se nin téléso ma Mali ko la k'a ma wuli k'a jɔ fɛn ka d'a ma fɛn kana d'a ma wa fɛn ti d'a ma a ma min na o de ka ca ka tɛmɛ fɛn bi d'a ma min na. Donc, au kama, an bi foli kɛ k'a ɲini Sogore n'a ka jamakulu fɛ u k'u cɛsiri k'a ɲini Sanba n'a ka jamakulu fɛ u bɛɛ lajɛlen k'u cɛsiri mɔgɔ n'i kɛra exemple ye juru de don n'i kan na segin kɔ kuma kɔni t'a la tuguni an bi yan gɛlɛya b'a la dɛ gɛlɛya caman b'a la an bi wagati minnu kɔnɔ wagati ninnu ma nɔgɔ don dɔw n'an ma wele hakili la
tuma dɔ la an bɛ wele ka taa tribunal yɛrɛ la mais en tout cas ne ma wele fɔlɔ shérif la ka nin kungo ninnu dɔ la k'a fɔ an bɛna taa juge dɔ ɲɛkɔrɔ walima an bɛna taa yɔrɔ dɔ la donc o exemple ɲuman min n'a b'a la k'a di a y'aw cɛsiri a ka continuer n'o ye k'aw bɛɛ lajɛlen fo hakɛto min na salala mahamadu. Merci, Monsieur le Président El Hadji Bandjougou Dante, pour ces hommages à l'endroit de Chérif la télévision. Merci, Monsieur le Président, c'est touchant. Kafune Badjili. Ayo sisan, anga Diabolaba, Cinémambolaba, Bouakar Sidibé. Mali kono nyo de fongo chwa kelendo mata kofo maye. Ka sabu ke anya ka ja chaman laje adole iba ita don ka fo ale de don ka sabu ko ale rete ye ala ngai ba so ale de ke me ka bela jene blasenga grand les réalisateurs au temene ko maison fédérale du cinéma et de l'audiovisuel du Mali au président Bafele de Aitegere Foye. Nous vous invitons à nous rejoindre ici pour votre discours, Monsieur le Président, à l'endroit de ce charmant public, dans le cadre de l'année du partenariat 6e édition organisée par Chérif la télévision. Kafune Badjili. Bismillah. Alors, Anna. Bismillah. Bouakar Sidibé. Karamoro Moussa Fomba, je vous rappelle également qu'il est membre du CNT. Ah, honorable. Mes respects. Venez là. Voilà. Veuillez descendre. Voilà. Ansu, awe bara gɛlɛya ne bolo ni Banjugu Dante kumana tubabukan na ka tila ka kuma bamanankan na ni ne nana n jɔ kuma ye wajibi ye ma parce que wale ɲuman dɔ o y'an taabolo dɔ ye Chérif la ne ye san 33 kɛ ORTM na baara la mais télévision privée la n teri a bɛɛ ye dɛ mais Chérif la jɔyɔrɔba b'a la u ka ne ye Roi de Segu kɛ u ko k'u b'a bɔ u ka télévision na u y'a bɔ ne ko n ko mais san'a k'a fɔ k'a bɛ télévision a y'a bɔ siɲɛ 1 siɲɛ 2 mais a t'a lajɛ ka film dɔ kɛ yan télévision privée ka $18 bɔ a kɔ ka film kɛ o y'ale de ye mɔgɔ si ma se k'a kɛ o kɔfɛ donc a mɔgɔw bɛ yen nɔ komi n ye kalo 2 kɛ don o don n bɛ taa yen nɔ ka baara k'u fɛ n y'a mɔgɔw ye sérieux minnu b'u la ani fɛnw b'u la bon n'i nana k'i b'i jɔ kojugu k'i bɛ mɔgɔ tanu kojugu bon a bɛ kɛ komi i ni tɔ minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'i bɔ don olu fana gasi la mais ni min ye n'i si ye hakɛ dɔ sɔrɔ komi anw ta cogo la nkalon o ka kan ka k'i ma haramu ye i b'o ye k'o to yen min kɛra i b'o de dɔn n b'a dɔn u bɛ sira min ka nin ye o de y'a kɛ anw yɛrɛ ye cérémonie dɔ organiser hôtel Sheraton na an ye trophée ta k'a d'u ma k'u n'u ka guide u bɛ baara min kɛ ka jamana apaiser parce que gɛlɛya tun bɛ jamana kɔnɔ il fallait que ka mɔgɔw ɲini mɔgɔ minnu bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ pour que u jijalen don malgré que jamana bɛɛ u cɛsirilen don bon Chérif la tun b'o la an y'a di Jɛnɛba Sɛki ma k'a di Chérif la ma k'a di mɔgɔ damadɔw ma mais u tun b'a la n y'a ye o la que vraiment mɔgɔw don u ka kan ka dɛmɛ mɔgɔ minnu don u cɛsirilen don Banjugu ye tanuni min kɛ sisan nɔ ne kɔni b'a fɔ n ko n bɛ n ta fara o ta de kan k'a fɔ k'u cɛsirilen don ne yɛrɛ b'u si kosɛbɛ n bɛ caman émission caman bɛ yen n b'u si mɔgɔw nana n kɔfɛ ko Jogo olu bɛ min na sisan nɔ hali sisan Bintu ye n fo olu bɛ min na a bɛ dugawu k'u ye hali bi parce que o bɔbɔ de la ka jamana apaiser ka jamana fɛ hali b'o de don awɔ ani cɛ Dante ani cɛ Ali Baraji a bɛ yafa n ma ne tɛ se kuma na ne kɔni ye sinimabɔla de ni Dante kuma na o ye ko gɛlɛya ne bolo Ala ka jama sigi hɛrɛ la Ala k'an wuli hɛrɛ la Ala ka kow nɔgɔya. Merci Bouakar Sidibé, merci infiniment. Voilà, abina fo comment jabatina ka mo ni ngunyaka aka nyema kumatoya. Kafune Badjili. Namu Karamoro Moussa Fomba. Halibi maba welele unga dandigeli ko nasrafe. Awo. Amina laje ka wele bla ministre so min yashime dina ko ni bato ko ni lada ko mo. Anona blale do kene ngona ya. Ni anyoru koroke. Dr Yaya Traoré. Ama foko Dr Yaya Traoré qui sait ka se ani jaba ka tegere ninye. Nala sonamo bishu inakadi boisson sumali numbe kami. Chiebe kadu. Voilà.
kira ka maram ka garana bishu na ishu karangerale ambalmo ani sogoma asafurulai yaro ni soja ya fare fone gojugo femi nga fo shufe na nwa ma kwa ni sogoma yaro aka ngo fami ka fo koni oye ko jago jugo ka aw be fo ka barkada ne ya balma ke docteur Yaya Traoré. Je suis chargé de mission au ministère des Affaires religieuses, du culte et des coutumes. Alors, alhamdulillah, ambe afolo kene ma baya la folo noye kanga karamgo foye a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara, présentement en déplacement, ambe drogue ke anyuma mbora ya chomena alaka anyuma sege auma ko ke kamati were bela jele ko sallallahu rasulullah. Alhamdulillah, anga ministre Dr Mamadou Oumar Kone bi aye invitation déclinée ko bo nale ko abina kene ngono tellement kene wasaledo ni soja meno mbala o mana ministre mana to ka kun kele ko na fo ko ayo ko monsieur le ministre doke o mana ko sosa ako angana anyara na nyebe mina kene kono ni wasake bay vraiment Sirifla TV ka fo ka barkada ni no nyona kenew ambaro télévision chamamba ke me aw nyona aw be minga ka anyona mancha sab kada ka ambaye partenaire ou ne nyogonche ni san éléments sera le plus souvent do be calendrier ou ni big ou ni bablo ni fon didi moma mais ka partenaire be wele kene kelen kono kana tiga de nyoma ka shugele ne soja ga tashibla ke surtout encore crème de la communication bébé kene ngone ya mbi fole bla banjugo dantela ministre togola ko ka fo ka barkada kame ale nana haki kuna be baro ka fo vraiment jamana aga communication a basigileno ambi be fo ka be barkada vraiment nous sommes comblés de joie ici akana ni roni botele la koy mbi bo ngomina ne bloku la jangome mindu aywa ni nereka ablay mayga ingrefe agogo che docteur vitamine ne go ango bilamai ngo mana ngo ereka leza comme bloquer nerekene ngo ereka feni melegila mi nerekena ngana kene gono ka befo ka barkada vraiment mate aunda fulini tamne ko ni kene ala ka shimaya ka nyona chaya vraiment merci beaucoup c'est ça. Achena. Merci docteur. Kana melege choko nyana. Voilà. Harmonie Bey. Harmonie Bey. Kafune bachili. Namu karamogo Musa Fomba. Nala sona mami temeni bara bolo da chokoi. Nala sona ba. Ambe danga mena sisa. Oye Buba Kanouté ayere kwara tande dumuni ko nyenyini. Buba Kanouté Wilimbe folo. Okumana yanoche amada bela jere floka kafo. Minye partenaire uye anga folibuye. Kerengere ni nyana Barakom Zamzam Sarla. Entreprise Nouveau Soleil. Beidi Communication. Sokoma. Partenaire uye Pichichi Media. Ane anga silama filmu minume. Inafo Artogol. Minumo bayele makabo arabukala kana bamanangana. Anga folibu ye ulanyema ye Seyda Nafisatu Haidara ye. Haidara. Anga folibe kalase anga commercialu fenemo. Nga jonjo ngere nemvene be mimina di. Amo blaka kene kunje kumani kono. Abifa mwa. Olame folila se partenaire be mandat se kase betokoma. Akacha. Ambi befo ka be wale nyumando. Établissement Dambélé et frère Bianti yani Dambélé Bia nyere juado ame foli la se kerengere ni nyana partenaire ou bela jele ma anda sera min dogoma anda ma se min dogoma de toute façon ou bekene mi ngono ou ka kena do ni yata ko worona de kafune bajili do ni vo odo karamogo Musa Fomba ambe nuit de partenariat ta ko worona na ambe partenaire ou bela jele fo
ngunu tɛ san sɔrɔ juru kɔ an b'u fo k'u barikada u ka jɛɲɔgɔnya duman na jɛɲɔgɔnya duman min ni an y'an sɛnsɛn ɲɔgɔn fɛ ka se bi ma an b'u fo k'u barikada mɔgɔ mɔgɔ sen y'a yɛrɛ se yan nɔ an bɛ nɛnɛ waati la bɛɛ bɔra ka na an ka wele jaabi an b'u fo k'u barikada an bɛ Sherifla famille bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu nana denbaya sanuma in nɔnabila kɛnɛ kɔnɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an yɛrɛ ka kunnafoni ko ɲɛnabɔliso an b'u bɛɛ lajɛlen fo a n'an baarakɛɲɔgɔnw. D'accord. Kafone Bajeli sisan an bɛna kuma di kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sherifla duba a Seyida Sherif Ousmane Madani Haidara ka denbaya nɔnabilalen don kɛnɛ kɔnɔ yan. Seyida Banene Haidara, Seyida Nafisatu Haidara, Seyida Anta Haidara, Seyida Fatima Haidara. U bɛɛ lajɛlen y'u wasa don Seyida Banene Haidara la ka dakuruɲɛ fila lase Sherifla bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. An bɛ gɛrɛ ni micro ye ni Ala sɔnna ma Seyida Banene Haidara ka dakuruɲɛ fila lase ni Ala ka jɛ nga Seyida ni i kun sera k'i sɛnsɛn ka s'an ma yan o kun bɛ diya an ye ka sabu kɛ baara nɔgɔya ye an ka technicienw bolo n'Ala sɔnna ma a ɲini n b'i fɛ ni i balimaw Seyida Kulubali Nafisatu Haidara, Seyida Anta Haidara, Seyida Fatima Haidara a bɛ se ka se yan dakuruɲɛ fila bani ka denbaya bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka lase kɛnɛ kan nu de partenariat 6e édition organisé par Sherifla Télévision à l'endroit de ses partenaires de tous les temps. Voilà. من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أمي ألفو كالا بركدا كسين كالا فو كالا والنماندو ألامي صناعة بشوبايندو أنغرزغلا n'o ye nuit de partenariat ye a tako 6nan an bɛ Ala fo k'Ala barikada an bɛ kuma Sherifla famille bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn an fa an'an karamɔgɔ Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara ale min kɛra nin ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sababu ye ka télé dayɛlɛ télé min bɛna kuma ka mɔgɔ informer en temps réel ka kunnafoni jɛlen di mɔgɔw ma ka divertissement bɛ kɛ télé in na jogo o bɛ sabati télé in na fɛn camanba de bɛ kɛ télé in na min ni an ka Mali yɛrɛ tabiya ye kelen ye a bɛ an ka culture jidi a bɛ an ka tagabolo jidi kosɛbɛ donc vraiment Sherifla an bɛ a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo a président n'o ye monsieur Sogore an b'a fo a ka cɛsiri la a n'a ka équipe bɛɛ lajɛlen a bɛ baara min na ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ vraiment an bɛ dugawu kɛ Ala k'aw bolo mɛn baara in na toujours a k'aw cɛsiri mɔgɔw de bɛ aw kɔ fɛnɛ min bɛ ka aw kɔkɔrɔma don n'an bɛ olu de ka kɛnɛ kan bi n'o y'aw ka partenaires ye vraiment an b'u fo fɛn o fɛn bɛ partenariat la ni Sherifla ye u k'a dɔn ko u sera télé ma u ka produit bɛ se ka lakodɔn télé min na wa u bɛ nimisi wasa sɔrɔ télé min na an b'a dɔn aw bɛ cɛsiri la o la donc a ka dɔ fara a kan cogo min na u ka se ka satisfait u ka laɲini ka se ka sabati vraiment kumajan t'an bolo ka partenaires fo toujours n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn donibatala tɛ i b'a sɔrɔ ɲumaga ɲuman de b'i la donc an b'u fo ka dugawu k'u ye u ka activités Ala ka jidi u ka activités Ala ka jidi Ala ka garisɛgɛ ɲuman d'u ma fɛn o fɛn kun bɛ moitié tarif la Ala ka u bɛɛ yɛlɛ u ka abonnement 5 ans 10 ans kɛ Ala ka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen Ala ka garisɛgɛ ɲuman di Ala ka hɛrɛw kɛ Ala ka télé jidi
ka télé n'a ka partenaire u bɛɛ jiri ɲɔgɔn fɛ ala m'o kɛra n b'a fɔ rabbana atina fi dunya hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina azabana rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan antal wahhab subhana rabbi wa nusbun walhamdulillahi rabbil alamin. Haidara Dumia Banene Haidara amba fo ka waleɲuman ana balimaw bɛɛ wasado ale de la Madame Kulibali Nafisatu Haidara kosɛbɛ Anta Haidara Fatima Haidara ani Tɛnɛ Haidara bɛɛ wasado baden na kosɛbɛ Madame Dumia a ka na dantigɛli kɛ kosɛbɛ kɛnɛ yɛrɛ wasara n'u nɔrɔ ye kosɛbɛ siga t'a la Kafune Bacili namu sisan an bɛna se jɔnjɔndi kuma ma jɔnjɔndi an bɛna don baara kɔnɔ ka partenaires fo k'u waleɲuman dɔn u kan ka fo ni foli ka kan Baracom Zamzam Sarl entreprise Nouveau Soleil BD Communication Sokoma Pichichi Media traducteur de films religieux ani aywa an bɛ surprise to yen o bɛ to kɔfɛ la Kafune Bacili namu sisan an bɛna se jɔnjɔndi ma an b'a ɲini Baracom nɔnabila fɛ a ka se kɛnɛ kɔnɔ ni o ye Madame Tarawele Fatou Sidibe ye Madame Tarawele Fatou Sidibe pour recevoir l'attestation décernée par Chérif La Télévision. Attestation qui sera remise par Madame Touré Tenemba Traoré. Veuillez monter. Voilà. Madame Touré Tenemba Traoré, la responsable des ressources humaines de Chérif La Télévision. Voilà. Attestation kankana. Au temeneko. Amanyini. Voilà. Youssouf Diara. Voilà. Attestation. Elle est là? L'attestation. Voilà. Madame Touré, responsable des ressources humaines qui procède à la remise de cette attestation à Madame Traoré Fatou Sidibé de Baracom pour le travail abattu. Voilà. Plusieurs années de partenariat avec Chérif La Télévision, c'est mérité. Aïtagere foyer. Aïtagere bafo. Kafune Bacili. Namu Karamogo Moussa Fomba. Sisan an bɛna se cakɛda min fɛnɛ ma o ye Zamzam Sarr la. Zamzam Sarr. An b'a ɲini Zamzam Sarr la Mohamed Tarawele mɔba fɛ a ka na a ka bonyamasegin jɔnjɔn fɛnɛ minɛ min den kun bɛ a la Chérif La TV fɛ. Zamzam Sarr le représentant kan la sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ. Mohamed Tarawele mɔba Soumaïla Tarawele responsable commercial an b'a ɲini fɛ i ka se kɛnɛ in kɔnɔ yan a ye tɛgɛrɛ fɔ Zamzam Sarli, a été greffé pour Soumaïla Traoré. Voilà les hôtesses. Zamzam Sarla, voilà. Responsable marketing fait. Soumaïla Traoré qui remet ainsi l'attestation et ce joli trophée estampillé Chérif La TV. Voilà, Chérif La TV, Jojo Dambe, attestation Kakadi. Zamzam Sarla, Mohamed Traoré Mobamo. Merci et continuez de signer les contrats. Surtout, c'est l'essentiel. Kafune Bacili. Namu Karamogo Moussa Fomba. Amina se chaketa jumɛn mɔ sisan. Amina se entreprise Nouveau Soleil de ma. An b'a ɲini entreprise Nouveau Soleil nɔnabila Mamadou Fofana fɛ a k'i sɛnsɛn ka se an m'o kɛnɛ in kɔnɔ yan. Entreprise Nouveau Soleil, représentant Mamadou Fofana, Fédération Ansardine Internationale Fadi Nonabla Omar Traoré Aleka Jojo Tengu. Voilà, Omar Traoré de la Fédération Internationale Fadi qui remet l'attestation de reconnaissance et le trophée à l'entreprise Nouveau Soleil reçu par Mamadou Fofana. Merci. Contrat ka continue.
badada hadada sangelen kontra o nafa ka bon kosɛbɛ kafale bajeli ami se cakɛda mɛmɔ sisan amina se bedi communication de ma bedi communication dɔ nabilalen don mamadu gawusu haidara fɛ ayiwa gawusu haidara an b'a ɲini sirifigɛ fɛ a ka se kɛnɛ in kɔnɔ gawusu haidara maa min bi jɔnjɔn di o ye monsieur le directeur général de Cherifla Télévision Ousmane Sogore. Ousmane Sogore pour la remise. Voilà. C'est le deuxième prix. Si on veut, c'est le deuxième prix. Anya Dam le 5e Nakajiki. Donc deuxième prix. Voilà. Le directeur général remet l'attestation de reconnaissance et le trophée Cherifla Télévision à Beidi. À Sogoma, voilà, à Beidi Communication, représenté par Gaussou Haïdara, s'il vous plaît. Allah ka sawara jirana, contrat ka continuer. Les restants des cadeaux. Et puis tu es directeur, et qu'on a tablé. On va réquisitionner le directeur. Awo, tu parles là, Hakato Bore. Ousmane Sogore Betuya. Ka Sogoma, Chakadaka, Jojo Tengu Allah. Sokoma, l'entreprise qui occupe la première place des partenaires pour cette année 2025 a intégré la force à ce mérite au Nitégré Kaka. Voilà l'entreprise détentrice du trophée meilleur partenariat Cherifla Télévision Sokoma. Voilà, Mamadou Chero. Voilà, Mamadou Chero, merci le DG. Merci DG. Voilà, on va continuer. On a partenaire Warobe, il a fait Pichichi Media. Pichichi Media, on a parlé de Ousmane Djarafé. Dr Ya Traoré du ministère des Affaires religieuses, du culte et des coutumes pour la remise de cette attestation. Sous vos ovations, s'il vous plaît. Voilà. Pichichi Media. Le représentant Ousmane Diara, Pichichi Media. Ah, il arrive. Il arrive, voilà. Voilà. Monsieur Traoré, tenez. Voilà. Ah. Avec quoi nous pouvons nous encore souvenir de lui. Voilà. Pichichi Media, partenaire de Cherifla TV, structure avec qui nous cheminons. Voilà, grâce aux émissions externes produites par Pichichi Media. Alors, quand vous êtes bachelier, allez John Dibe Sena. John Dibe to Sena. Tiens-nous, oui, c'est ça. C'est ça, amena film religieux traducteur. Artogol. A film bayana aba babananga chenyena. Oye seda Nafisatu Haidara ka naka jamaka fenye. Odo. Amanyene kerengerene nyena madame Kulubale seda Nafisatu Haidara fa ka sekere ngono. Aka Jonjo Bedi Mamimbe, directeur exécutif de la Fédération internationale Fadi Serou Jara. Ko Serou Jara kana. Ay tugere ka kasiri fubuso seze ka sekene kono. Voilà Artogol. Apa mananga be famu ko choko akadi mananga la ni arabukai. Voilà. Ambe Artogol famu. Al nanti arabuka be anya famu. Voilà. Voilà. Ce sont elles qui ont traduit le film religieux Artogol. Version Mamananga. Amanoro, Arabuka Bayele Mali. De façon instantanée. Amanoro de. Dakuru Yekeleme Kafo, Arabuka la Kayele Mamanangana. Voilà. Voilà, on va immortaliser l'événement avec ces belles photos. Aha. C'est ça. Namu Karamoro Moussa Fomba. Kafune Bachini va donc à Cherifla TV là. Aha. Maube minu mfene choro kapo. Oche. Anjake nyondo. Aha. Au minu mekene ngono ya kachala au chake nyondo. Uba donc sebe. Olu debi chake da umatama.
su mandi tile mandi nɛgɛjuru ko bɛɛ bɛ banba karisa an ka nin biri in jigi bɛ nin kuma in na dɛ ni kun sera ka nin sɔrɔ k'i ka tɛ publicité kɛ a la a avantage ye nin ye i kan ka miliyɔn danbɔ yan nka an bɛ nɔgɔya k'i ye k'a kɛ miliyɔn 2 miliyɔn 3 ye o tumana olu mɔɔw minnu bɛ yan o ye an ka service commercial musobaw ye a ye tɛgɛrɛ fɔ an ka musow bɛɛ ye an ɲɛ b'olu de la u filɛ nin ye uniforme b'olu de la u n'u ka uniforme donc Cherif Latte bɛ ɲina maa min bɛ yen commercialiw la n'a ka wulikajɔ bonyana ka kɛ sababu ye ka na ni marché baden ye Cherif Latte TV la o ye maa min ye an ka service commercial musobaw la a ye tɛgɛrɛ belebele baden fɔ Madame Traoré Jange Jawara a ye tɛgɛrɛ fɔ Jange Jawara ye voilà meilleur commercial 2024 meilleur commercial 2024 Madame Traoré Jange Jawara voilà qui mérite de recevoir une attestation de reconnaissance qui sera remise par Seyda Banene Aïdara ne Alakadje. Sire Musa ma ɲini fɛ I kana Jange Jawara musow bɛɛ ye baara kɛ u bɛɛ ye baara kɛ n'a fɔra ko ka voilà n'a fɔra ko ka maa kelen lɔtɔmɔ bɛɛ tɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ o kumana Madame Traoré Jange Jawara marakamuso ne Ala sɔnna ma ale ka attestation bɛ tɛnku a la Seyda Banene Haidara fɛ voilà les autres n'ont pas été mérités voilà merci. Voilà, voilà un portrait, Madame Jange Jawara, meilleur commercial de l'année 2025, certificat de mérite. Voilà, merci. Anga police commercial ube, ani chasiri ani wuli kajo ani timinandia. Voilà. Commercial à Musobaw. Voilà. Kabune Bajiri. Namu karamɔgɔ Musa Fɔnba. Nengo ye an ka service commercial Musobaw ye. Ni y'u ye. Bisimila. U ni cɛsiriw ni wulikajɔ. N'Ala sɔnna ma. U bɛɛ bɛ cɛsiri la nka. Jama la. Maa dɔ bɛ kɛrɛnkɛrɛn walasa u ka misali bɔ. Siga t'a la. Tɔw ye. Kosɛbɛ. Sinon bɛɛ lajɛlen bɛ cɛsiri la. U bɛɛ bɛ cɛsiri la. Siga t'a la, siga t'a la. Kafune Bajiri. Namu karamɔgɔ Musa Fɔnba. An t'an bɔgɔ yɔrɔ ɲɛyabile ko in na. Tableau di tɛmɛnen kɔ. An bɛ wele bila an ka ɲɔgɔnlɔnbɔlaw mɔ. Awɔ. Que la film. ɲɔgɔnlɔnbɔlaw an b'a ɲini aw fɛ a ka se kɛnɛ in kɔnɔ. A ka nunkɔrɔla minɛ k'a maaya ka kɛ ko dɔrɔmɛ 5 t'i tɛgɛ. Awɔ. Kɔnɔbara falen maa bɛ se ka muɲa ni nisɔndiya boloda sa. O ka sɔn a kɔrɔ. O ka pisa ko in nɔ. Comment Jabate? Non mais Foma, Foma, I love you. Merci, thank you very much. S'il vous plaît, applaudissez pour Foma. Non, vraiment. Ok, Ame Bella Jalefo. Ansu. Sunnata Manogo. Ne fabe a Bokar Siribe. La ilaha. Mon père Mbolo Flavengo. Siribe. La ilaha. Doabu febe bango nunu Siribe. Papa. Mɔgɔw b'a fɔ ko Urade Segu. Mais ni ninnu tɛ Urade Segu ni a tɛ fɛn ɲɛ ninnu de taara u da ekɔliso kɔnɔ k'an dɛmɛ a baara la k'a kɛ a ye saga min sɔrɔ ale bi Ala ka faraw si kan a ye ani Ala ka équipe a bɛ min na nin ye jogo la ne ɲɛ b'aw la a bɛ min kɛra ale bi Ala ka dɔ fara kan Ala ka dɔ fara chefula kan Ala ka dɔ fara jamana ɲɛma ni a bɛ yɔrɔ a ka a seko kɛ walasa jamana in bɛ se ka basigi cogoya min na a y'a jɔyɔrɔ fiyɛ a la a bɛ min na a ye dɔ fara o kan Ala k'aw dɛmɛ a baara la. Siribe
Voilà, si ça en fait sera dit, on a un parada mine. Qu'à présent, faut monsieur Bandjougou Dante. Présent, na sera dama, amba damne. Tiens, Djogo Moko, au presser la moi au presser en quelle. Non, pas de maninga, pas de on go get. Bon, si ça moni, amena nyana dia damne. Amena nyana dia damne, ayo sigi. Non, discours nyana, trophée di nyana, si ça moni, nyana dia bina damne. Non, very bien, Donyala, nyamayo. Voilà, mesdames et messieurs, apprêtez-vous. L'ambiance va commencer avec l'équipe Film Djogo. Sherifula, Sherifula. Sherifula na kan kadisa malitele so duma de Sherifula Sherifula na kan kadis o ma Sherifula manaya abalamne Sherifula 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 na kan kadisa malitele so le Sherifula na kan kadisa amalamne nyove ay dumini to so ni ne dumini ga sa me chiani ke Sherifula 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 na kan kadisa malitele so dumande Sherifula na kan kadisa lego Johnny be Sherifula laje Sherifula na kan kadisa Sherifu Usmani be Sherifula laje Sherifula na kan kadisa lego Sherifula na kan kadisa malitele so dumande Sherifula na kan kadisa ay tara barawu barika tigi ala yo barika do aidara la agana lamne muta fo aidara yeno aga wajulu kenga awba lamne ya te fe lamne fanga tigi ala yo barika do aidara la I adara mina barika tigi ala yo barika do aidara la fanga tigi ala yo ite barika do shirifila ayo darapo korota kakira ka darapo korota ko kasana yelaye ira ka darapo kanabe anyabi aidara mina aidara dunye halalaye anyabi sherifu mina sherifu duye kangelen chigiye ni aidara kari mami ye jama beki tega korota tega kana jigi tuguni tega kana jigi tuguna be jigi akajigi potifiye kono akanube ube mi aidara akanube ube mi akanube ube sherifu akanube ube mi ibaro janate yare doure ne monifia yare doure ya aidara ko fodro kini nana dumini nana she nana okuma ayo bolo jam bi koni samage anana ka do jamae kana ka do jamae sijani keneya ala ko di sherifu lama Chete muso munumbulo alaka muso ko cheko nogoya aya buru jansa chete muso munumbulo alaka cheko nogoya mboso te che munumbulo alaka muso ko nogoya okay che mununu sunguru nana ko muso to so tato alaka pineso oho 30 se do flani che mi baka goromina pare dugo ni ya wardi sunguru ni ma alaka wodi tobi Tiamunu bi baka dumanda musoma ana sunguru kata restaurant na alaka wari bampeo musomunu be kundigi wari do ka chapeau do alaka tumbu bo kuna chapeau do fene ka dabla c'est ça et me semble que ka interdit la Burkina musonyi njambe ni singo minyimina musonyi njambe ni singo minyimina uma foko mayelema kuzigi ndambe ne chapeau do no Muso surumani bene jita siafe Muso jami jambe ni logo nyini no Chebulu jambe ni mansoyala Chebulu jambe ni mansoyala
cɛ finman bɛ nin mécanicien la n ko sogore bɛ nin directeuriya rɔ ko samake bɛ nin commerce la bobadaba bɛ nin démarche rɔ kunsigintan bɛ nin chapeau don rɔ muso jɛman bɛ nin salon kɔnɔ muso finman bɛ nin gabuguda la ala wallahi aw bɛ to gabuguda la wallahi Seyda somɔgɔw bɛ di wallahi ala tellement que ala mɔgɔ don ala dumuni kɛ cogo i b'a dɔn ala wallahi merci aw nana jɔn y'a wele aw nana ça va Vas-y, là. Ok, désolé. Quand bébé. Mais Adama Ibaro, non, I know. Kabako kodo de kera. Wala o hokumu ne na kunye kana ngofonga nyafi. Abo. Kabako go. Nyoro ko atoko tubabu comment dirais-je chedo afleni anga kofe karela. Adama jalebe pondezi baradike. Pondezi ça doit fait fanda ça. Voilà. Donc il paraît que Tchaïbo bara de quoi. Mais jaja chez nous fenêtre fanda faut pigiri do de bi ko kula quoi. Toi pigiri voilà, toi pigiri do de bi o be kula. Donc no karula doro be yoro be ke fin. Yameke. Bon kuna sini chere flaga bana ne utarane docteur Sola amaiga. Donc abole docteur Sola. Anale so aga frava bolo manangono kwa. Bon shoga pigiri. Odeni nyakamina chem so bolo wala. Chega pigiri ani shoga pigiri. Ode nyakamina muso bolo kwa muso de flaga fliga ala mina ka shoga pigiri takadi docteur ma yake chela. Adama depuis kuna sini fajiri chebe fanda la fan flayorom. Avec a fanda te mais ni shimane toro maiga yameke sida demzanu ne fena be che no feni poli ni che fanda ubachi ubaga ayiran aka haram galote ala ka juma wara irana ami na rabbi wallahi yone dabali bana ba 500 tukun na to yanno hotel la michela no point la rola maiga accident do kera o yen dabali ba Eremorku de fleka yele cheka ka che kono chipa kanoni. Eremorku yele kanoni. Che sarake esa to soro asara. O sale. Abo. Maiga eremorku tiki ki banga jo. Ja eremorku tiki joli baliam keta. Che dalo de che toroko. Maiga o ya toro de. Ngone be balikola bamagata wulila anugu sadika anugu fara nyogon ka daire kono bawodi e ma fuko che sara de abo adimina de ko awulila asure dimina ka wuli abo asu de dusu kasi anana ere morku kumbe fuya ya araida donda ya fam benne che tanga anugu bebo abo ye fam abo asu dusure bora abo atari lara dimina abo beni bangajo jo bamu jibe ne ma famu ne bamana ka kere ne ma famu ima famu aya jibe ke sisa ere morgu de che noni ka nugu bo yameke ki banki jo che de dimina maiga ka nugu ta ka dwa ere kono ka ere morgu gen kana lajo fo araida yoro ka polisu nale ka wasa ere morgu tiki do polisu wolo ka soro ka senga accident kera yoro kati dai ka sa sisa ayo bamu di jo nugu do na ne kuma ga information ne fu ni aw ka jena tige aw te sini miri aw te miri aka jamana na dugu jɛ galonbatigɛ su ko galonbatigɛ tile bɔ galonbatigɛ mali denmisɛnninw a t'a lajɛ an ka nin ɲɛfɔliba in to yen ka baara kɛ réseaux sociaux kuma kuntan fɔ o b'a sɔrɔ jamana wɛrɛw bɛ ka baara kɛ
anw ta ye ɲɔgɔn buruja ye galonbatigɛ yebali fɔ ko sini ko jigi ka da aw kan a bɛ ka nin min kɛ nin ye a bɛ se ka miiri ta min bɛ se ka siɲɛ ni ɲantigi nɔgɔya aw ye denmisɛnw a y'a lajɛ koyi diɲɛ bɛ nin kɔfɛ baara de bɛ nin kɔfɛ ni kumaba ye baara bɛ nin kɔfɛ ni galontigɛ ye baara bɛ nin kɔfɛ ni sababu juguya ye a y'aw ku tɛmɛ bon ba Sirifula mɔgɔw ka ɲinan thème ɲinan u ye thème min d'an ma namu ko an ka baara kɛ sur la cohésion sociale walayi donc an b'a ɲini invité bɛɛ lajɛlen fɛ kelenya an bɛna fɛn min yira aw la sisan nin kɔni nin ye sɛbɛ sɛbɛ yɛrɛ de ye donc an ka nin lajɛ tubabu ɲuman avec beaucoup d'attention ka kan basigi k'a lajɛ kɔlɔsili ani hakilisigi kɔnɔ voilà Serifula kɛlen don ka laɲini min kɛ anw fɛ su na an bɛn'o de yira ala anw bɛ se dɛ aw bɛ se dumuni na anw bɛ se théâtre fɔ la ok a ye tɛmɛ bisimila anw bɛna a daminɛ sisan mɔgɔ ka i sigi ka te dɔ sigi mɔgɔ tɛ ko cogo dɔn n ye petini ci a bɛ ka taa te san ma mun bɛ aja la Musa ajale banalen b'a bolo dɛ i ka bana walayi Musa a man kɛnɛ ala ma an dun bɛn'o kɛ cogo di dɔgɔtɔrɔso foyi ma sɔrɔ an na ala o kɛra baara ye dɛ aja i fo ne fan bɛɛ de bɛ ka n dimi de b'i sɔrɔ fɔ sisan ala nin ko bɛna kɛ cogo di sisan an tɛ taa dɔgɔtɔrɔso la ma i kɔni b'a dɔn dɔgɔtɔrɔso ma surunya na sira yɛrɛ tɛ yen ala ani n'an wulila ni aja ye sisan sinikɛnɛ ɲakuma b'a sɔrɔ an ma se n'a ye dɔgɔtɔrɔso la ala an bɛ nin kɛ cogo di masa jabaru a kɛra baara ye dɛ a dun fana tɛna se ka to an bolo tan dɛ Musa an dun b'a kɛ cogo di sisan e ma farafin fura dɔw d'a ma an y'o bɛɛ d'a ma n ye gɔlɔbɛ tobi ka d'a ma ka kengele b'a ɲini ka d'a ma ka fɛn caman d'a ma o si ma nɔgɔya o si ma nɔgɔya walayi ali musofin n y'o bɛɛ ɲini k'o d'a ma an ce an cɛ ma musokɔrɔba an cɛ mun bɛ aja la ne ba an ka dugu problème ye min ye dɔgɔtɔrɔso de tɛ yan fo ka nin ta ka taa n'a ye dugu wɛrɛ de la sisan nka a y'aw kɛ pewu kibaruya dumanba dɔ bɛ yen dɔgɔtɔrɔso ko la n balimamuso bɛ yen a bɛna ɲɛfɔ aw ye tiɲɛ don ne ba awɔ kibaruya dumanba de b'an bolo k'a lase aw ma sabula an y'an bolo fara ɲɔgɔn kan ka dɛmɛ sɔrɔ ka se ka dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛ an ka dugu kɔnɔ yan awɔ ni fiɲɛ bɔra mini ni fiɲɛ bɔra mini ni fiɲɛ turutula ye ni fiɲɛ turutula ye ni fiɲɛ bɔra mini ni fiɲɛ turutula ye wa ma nka musokɔrɔba a tɛ taa ni duguladenw yɛrɛ ma fara an kan dɛ fo duguladenw de ka fara an kan an k'a kɛ n'a diyara duguladenw ye ayi bi an bɛ se k'a kɛ sabula an ye wari caman sɔrɔ a ko la n den dugulamɔgɔw bɛ fara aw kan nin ko in na bari nin ye dugu kunkanko de nin y'an ka sankɔrɔta de ye nin y'an ka wasa de ye jagoya duguladenw bɛ fara aw kan Musa taa duguladen bɛɛ wele ka na k'u bɛɛ ka na sisan ko mago b'u la sisan a barika ala ye ala ni cɛ koyi ma nin ka di mɔgɔ tɛna an ka faso jɔ n'an yɛrɛ tɛ o walayi anw tɛ ONG an bɛɛ dugu kelen mɔgɔw de ye an b'an bolo fara ɲɔgɔn kan de an yɛrɛ ka dugu n'an m'o dilan u nana walekum salam rahmatulah a barika ala ye ala ni ce voilà baasi tɛ
Ni ye an y'aw bɛɛ wele parce que an bɛ dugu min na yan aw mais an bɛɛ ye dugu kelen den de ye jamana kɔnɔ kelen den ONG tɛ anw ye anw tɛ organisation ye min bɛ bɔ kɔfɛ ka na dɛmɛ kɛ an yɛrɛ ye duguladen de ye donc anw de ye hakilina sɔrɔ ka tila ka fɛɛrɛ sɔrɔ i komi dɔgɔtɔrɔso t'an ka dugu la yan ka financement ɲini k'o sɔrɔ an bɛ fɛ ka dɔgɔtɔrɔso jɔ an yɛrɛ ka dugu la yan ne an yɛrɛ ye duguladen de ye o n'an m'a kɛ an ka dugu ye an b'a kɛ jɔ ye donc mais a tɛ ɲɛ fo duguladen bɛɛ ka sɔn dɔgɔtɔrɔso in ka jɔ an kɔni a baara banni kɔni an tilara o la mais a réalisation min y'a kɛ a jɔli ye dugu kɔnɔ o b'aw de bolo voilà aw kun wulila k'o de fɔ aw ye. Vraiment Badian kuma tɛ nin de kɔni i yɛrɛ tolo nin na voilà patron hakɛ to i y'a mɛn fɛngɛ cɛ aw hakilina ye mun ye. aw kana sɔn cogoya si la an mago tɛ dɔgɔtɔrɔso la yan koyi. ayi hakilina min tun bɛ ne la kɔni u nana ni hakilina min hakilina ye hakilina ɲumanba ye dɛ. ja a ma ɲi sa. Badian n bɛna mun fɔ aw ye ani ninnu tɛ tilan kelen mɔgɔ ye an tɛ somɔgɔmaw ye an tɛ dɔgɔtɔrɔso ko foyi la ninnu bolo yan an tɛ ninnu ka ko fansi la i y'a mɛn yan. Adama yɛrɛ dɛ yɛrɛ haro yɛrɛ so yɛrɛ sara an t'a la. a ka ɲi tɛ sa ma i ka kɛlɛ ko tɛ an ko k'an t'a la an t'a la de. Badian kɔrɔ kun fana hakilimalo de sa ninnu n'an tɛ tilan kelen ye o bɛnna k'a bɛna dɔgɔtɔrɔso lɔ dugu kɔnɔ ni mɔgɔ b'a lɔ an de kan ka lɔ an kana sɔn. ayi non n y'a faamu sisan non aw ye min fɔ ne tun b'o hakilina ye quoi parce que n'an y'a to n'olu y'a jɔ olu bɛ nin tɔgɔ sɔrɔ. k'u b'a tɔgɔ ta nin ye campagne de ye u b'a tɔgɔ ta an kana sɔn fiyewu an ka taa fɔ k'an tɛ quoi. an t'a fɔ an tɛ dɔrɔn dɛ Segu Fali ani Demba Sinji ninnu m'an ka bana furakɛ an tɛ dɔgɔtɔrɔso ko foyi de la ninnu bolo ani gɔlɔbɛ olu yɛrɛ de kunkolo man d'anw ye. gɔlɔbɛ ninnu bɛɛ bɛ pali furakɛ. fɛn min dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ man ɲi mɔgɔ ma dɔgɔtɔrɔso bɛ a man ɲi an k'a fɔ k'an tɛ. Adama an t'a la. a kana n janfa dɛ. ko an t'a la quoi. an t'a la ok an t'a la. voilà n balimakɛ bon an ye ɲɔgɔn ye ka ban quoi. vraiment merci a laɲini tun ye o de n'a ye ɲɔgɔn faamu ka ban. laɲini tun ye min ye an de ma ɲɔgɔn ye o la an t'a la. an t'a la quoi. parce que dɔgɔtɔrɔso ne m'a faamu aw tɛ mun na. n balimakɛ n ko an t'a la i ma danbele de tɛ. wa an musolakaw fana t'a la an sen tɛ dɔgɔtɔrɔso ko la. a t'aw ka kan mɛn sa i bɛ tiɲɛ dɔn a danbele e tɛ yan duguladen i fa ma bɔ yan i ye n faamu wa an t'a la e yɛrɛ de bolo. et puis min yɛrɛ bɛ ka ne tɔɔrɔ an minnu dugu yɛrɛ wolo de e bɛɛ n'ale yan ni ba bɛ bɔ yan e b'a fɔ k'i bɛna tɔgɔ ɲini yan cogo di. moi je peux pas comprendre. ayi mais an ka ɲɔgɔn faamu dɛ mais Mali bɛ tan de yan. ayi an ka ɲɔgɔn faamu aw ni ne an bɛɛ bɛ dugu kelen na n ko n bɛ dɔgɔtɔrɔso jɔ an ka dugu la aw ka yamaruya di dɔrɔn a ka jɔ a b'a fɔ k'aw tɛ. i jɔ ayi hakɛ to yanni e kun bɛ na ni dɔgɔtɔrɔso projet ye e b'a dɔn so de don a kan ka jɔ e tun kan ka dugukolo de ɲini fɔlɔ a bɛ jɔ yɔrɔ min. mais an yɛrɛ ka dugu tɛ yan. mais dugukolo t'e bolo yan o. i jɔ Badian dɔ wɛrɛ tɛ o e kun kan k'i ɲɛsin ale tun bɛ ɲɛsin anw ka kilan ma an ka kilan ne kun y'i ɲɛsin an ma an kun bɛ sɔn e filɛ wa e balimamuso siga donnen b'i la yan dɛ i bolo k'i ye Dumuya ye i ye Keyita de ye dɛ i tɛ Dumuya ye dɛ voilà dugu yɛrɛ. Adama yɛrɛ sara. ka dɛmɛ don dugu ma kilanko fana b'o la. salamaleykum. mun bɛ yen. cɛ kuma sa. Adama k'i bɛ ka wele ko musokɔrɔba bɛɛ k'i kɔnɔ. bon nin tatɔ a kana sɔn dɛ. an tɛ sɔn sa cɛ. an t'a la a bolo an de ye yankaw ye yan an ka terrain ni an tɛ mɔgɔ si ka ko la yan ninnu yɛrɛ de kunkolo ma di ne ye ne y'a fɔ aw y'a mɛn mais Ata nin fana kun daminɛtɔ ye Mali la yan an de t'a la. an bɛ fɛ ka hɛrɛ kɛ hɛrɛ dɔ kan ka kɛ jamana ye a y'a k'aw yɛrɛ ye an de t'a fɛ tant k'a b'aw bolo an t'a fɛ mais Ata. ne
ne bolo an bɛ dɔgɔtɔrɔso jɔko de la mais anw kunkolo min b'a la k'aw tɛ dɔgɔtɔrɔso fɛ o tuma aw jija kun n'an ko k'an t'a la ka ban an t'a la mais an faso de ye yan ye o yan y'anw ta de ye n'an ma yan jɔ an bɛ taa yɔrɔ jumɛn jɔ an bolo an kɛ k'an faso de jɔ kɛ yan t'aw faso ye a tɛ jɔ an fa dugukolo kan a tɛ jɔ u baw de bɛ bɔ dugu in na yan u faso tɛ yan y'aw baso de. a kɛra cogo di. Wallahi n'a fɔra k'an ka du jigi ye mun ye ale de ni tilema bɔra ale bɛ taa dɔɔni ɲini duguba kɔnɔ nafolo ni mana sɔrɔ ka n'o di an ma yan an k'an ka samiya fɛnmisɛnninw ɲini o la maa de ne wele sa fo ye accident kɛ a ma se ka sauver a kan ka taa dugu min na a ka jan dɔgɔtɔrɔso tɛ dugu la yan. Adama a tiɲɛ na a gɛlɛyara dɛ an tɛ ko in an t'a jateminɛ cogo dɔ la han. kuma tɛ ne yɛrɛ da kɔnɔ Adama i fo Ala ka hinɛ a la a kɛra maloya ye dɛ. Ala tɛ sunɔgɔ. N terikɛ. ayi kuma y'a yɛrɛ ba o n'a fɔra an ye ko ni fɛn fɛn hɛrɛ ye jamana ma an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn bolo minɛ an k'o kɛ an b'an baw ma ka jamana kɛ hali ni ko dɔ bɛ yen ni ɲuman don jamana ma mɔgɔ dɔw b'u ban parce que karisa kunkolo de b'a la parce que karisa ko man di n ye bɔn hali n'a ka ɲi jamana ma anw t'a la o bɛ dugu o dugu la o dugu tɛ avancer anw nana ni dɔgɔtɔrɔso ko projet ye sisan ko k'a jɔ dugu la e y'i ban e ka mɔgɔ filɛ ka accident kɛ han ko ka taa dɔgɔtɔrɔso wɛrɛ la sanni ka se ala filɛ k'a ka kalifa minɛ a la nka ni dɔgɔtɔrɔso tun b'an yɛrɛ ka dugu la yan nɔ jamana ka dilan ka hɛrɛ kɛ jamana ye a nafa bɛ jɔn de kan mais jamanadenw de tɛ yan tiɲɛ yɛrɛ la maliyɛnw il est temps que mentalité min b'an na an k'a changer Vraiment. fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ se ka hɛrɛ lase jamana ma an ka kɛ ala yɛrɛ kama ten mali in sɛgɛnna quoi an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o kɛ quoi. Ala ye tiɲɛ fɔ an kɔni an y'an ban kun foyi t'a la komi aw bɛna tɔgɔ duman min sɔrɔ dɔrɔn k'an ban ten kun t'a la an tɛ a banna mais a kɔlɔlɔ fɔlɔ selen filɛ ne yɛrɛ ma nin n'an kun sɔnna dɔgɔtɔrɔso in ka jɔ ne dɔgɔkɛ kelen filɛ cogo min na a tɛ kɛ tan. ko di dɛ. ne kun ma dɔn tan. n bɛ min f'i ye jamana kɔnɔdenw fo an k'a bila an kun na ko jamana tɛ mɔgɔ kelen ta ye wa ko mɔgɔ kelen tɛ se ka jamana jɔ kɔlɔnkulu jɛlen de bɛ bi fɔ fo an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka jamana lataa ɲɛ n'o tɛ an b'an sigi k'an tɔw filɛ o ye filɛli dan ye dɛ. Mali an k'an bolo di ɲɔgɔn ma o de bɛ se ka Mali ta kɛ bi Mali mago b'o de la. Jamana jago min waten te fela uma jati na On vous remercie. Yeah. Maraba Jabati a ye tɛgɛrɛ belebeleba den fɔ k'i ye film ye k'i la film a ye tɛgɛrɛ f'u ye voilà an bɛna se gâteau tigɛ ma yanni gâteau tigɛ cɛ an bɛ foli lase groupe Sotam Te Mira
PDG ba avec kene ngono ani madamu noye habillé anyaru dogomso anga foli vuye ame foli la semi agroalimentaire je précia samamone Epicastar Tebaraka établissement commun et frères au pur pneu champion Tegina Mixwell école de santé le Djene ka foli la semi agroalimentaire na ka boissoma établissement Draman Samake et frères tisi qualité ou la nyonde feriba do ale de ya en habillé chouina soya yatasa inaka au minéral et la anga foli beni mbela jele ka fune bajeli Karamo bela jele be fo aha bari ubeye unobla nala sonama c'est ça amena se anga 6e année au gâteau ticket amena se au mo nala ka jey 6 ans d'affilée de nuit de partenariat. Cherifla TV met en exergue ses partenaires qui, tout au long de l'année, cheminent auprès de cette chaîne de télévision de renom accessible à travers le monde entier sur différents continents. Cherifla TV. Ah? Nyasania dado. Wa kene bela jele sanfé. Aw Ah? ka jamadonya koduma o bela jele. Ah. Cherifla TV de be. Ka mo bo ku jira ku chenye. Aha. Ka produit re bo ka nye ka chenye. Aha. Afo yoro kilimbe Cherifla TV. Donc contrat ou damanye koro. Abise ka sangelen data. O nafa fene ka boni kalo woro tanye. O chenye de. Of ma se samina se gato tigema. Aha. Cherifla Télévision, l'année du partenariat, 6e édition. Toujours aux côtés des partenaires, Madame Aïdara Kadiatou Tera, le conseil de surveillance de Cherifla Télévision est représenté également. Ousmane Diallo, Eni Paradji. Le directeur exécutif de la Fédération Ansardine Internationale Fadi, représentant le président Adama Sanogo. Voilà. En tout cas, Kene Wasaledo, Anda Sera Mami Njouama, Anda Masemi Njouama, Beka Folibe Kene Ngonoya. Gato Koni Njekani. Ah. Cherifla TV, dans le monde entier. 6e bougie de la nuit de partenariat. Ame Folila se Nababela Jelema. Kafune Bachele. Namu. Nongonguru ni dawala che Moyu Dambulanze. Aha. Ngako Yusufu Jaramo kana nyine de. Ah. Kana nyine nonte. Ama Jimmy, ama Boazomi. Oh, kwanda kake kerengere ne yi. Ah, wa ama kolo karifana. Ama kolo kari. Ama kolo kari. Ah, gato go nkonya bichukuti. Gato ko ya. Ah. Sasa ami wele bla DG. Aha. Gato ko yi akanga tike. Aha. Amba laje ka wele bla Isufu Jarama folo. Aha. Ale kana fenvo anye gato kula. Ame femme. Awo. Nala ka je. Nonde gato ngoni nje kanyi. Amasiri lembe. Amasiri be. Aha. Aduve fene ba kerefe. Aha. Atigela be. Furusheti fene be. Voilà, Seida Banene Haïdara est prié de nous rejoindre ici pour la coupure du gâteau. Seida Banene Haïdara, bono animali ko ka lajaba o aw melo nyamadango me anve ka fune bacheli. Dam karam gom sa pomba. Nous de partenariat 6e édition. Ame bela jele fo mbao mani o se kena in la sorano kana nuit de partenariat 6e édition kena participer en offre. Nala sona laje jabarani na ani bololo siraw fe. Aha. Ame bela jele fo ka bela jele wali mando. Partenaire senga bali nyine balu ambaw fo ka wali mando ka fo nyana o ka signé. Kalo woro ka dogone ay sankele signé ni ala sona ma jenyo yi awte na fo aw jigi ko ay dam kongo na la sona ma awte na nimisala
ka bɛɛ lajɛlen fo fɛn min ma aw natɔ sɔrɔ u ka na aw tatɔ sɔrɔ Ka foli aw bɛ- ni ce ala k'an bɛɛ san caman ma Ka foli belebeleba lase Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma. Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement de leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma. Silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyed Sherif Ousmane Madani Haidara ma fo ya fo Dakar. a bɛ fo A k'an bɛn à l'année prochaine aw inchallah. k'an bɛɛ k'an ka technicien bɛɛ Ka lajɛlen technicien bɛɛ fo, merci. ka direction fo aw Voilà. k'an bɛɛ